Anga aladon aitanga kalanga aladon anga kanga kalanga aladon aitanga kalanga aladon aitanga kalanga Qur'an kalanga ku anga kalanga aladon aitanga kala ahadisa kalanga ku anga kalanga aladon aitanga kala sele suran kalanga ku anga kalanga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبلما الإسلامي أنبي الله سبحانه وتعالى تنو كسولك عن كنت محمدك صلى الله عليه وسلم أناك صحابة بلجلي أناك دونك بلجلي أني ما هو ما يقول نومين فوق تاسك يا مدوما أنبي أوفوني الإسلامي كفولي نو يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي لا ملك لا بلجلي فو أيوا ka ambange baw fo ka ankara mo fo ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kambe sabama ya rabbi wala handanu alla se ko nyuma ala ko ngoya alla mele ko nyuma ani famu ko nyuma ala ko ufana ngoya allahumma amin ala kambe sema ya rabbi wala handa mimbe ambulo bi oye حكم الترك وأنواعه. أما كما بدعة كتابون بيانقلوا مفهوم البدعة فصل الناننا حكم الترك وأنواعه. ولا نتمنونا دونبوك حكلنا في المستجدات أو في المحدثات kokura minun beke dina kono bo donbaw ye min fo ala ani bid'a yere ka mafhume jumenye bo bela jelen ka boluma dero bela jelen ka dalu bo bi wala handaina ni ko ibe kuma bid'a ka ni mawdu'i atenya ka kuma ninga ni oye yali ni ala kiramana fe min toy o fen kiri beke jumenye aya toy yere fana aya toy chugudi munde koso na aya toy o kuma itseka kuma bid'a ka fiyo awa katemenna o kama ay faslu de krekere awa ni mawdu'inga hukmu tarki wa anwa'uhu ala kiramana fendo toy o kiri beke jumenye et puis ay feminun toy أو السكر مجلو. أكو بعد هذا العرض الموجز لاختلاف العلماء حول معنى البدعة يتضح أن الفيصل الحقيقي بين الرأيين هو ترك السلف الصالح لهذه البدعة. فنجد أن المضيقين لمعنى البدعة يحتجون دائما على بدعية أي محدثة بأن المحدثة لم يفعلها السلف الصالح ولو كانت خيرا لسبقونا إليها، فلما تركوها ولم يفعلوها مع قيام مقتضاها وانتفاع موانعها دل ذلك على حرمتها. حكما قيد بين المضيقون لمعنى البدعة من قد تشغل كرب لجل في البندية أبي حرمو qaida min bo ubulula koko ni ala kira make sahaba make bo akeli dungun sabu kumbe sabu do be no okun kangu bla kelila wa femma soro min be ubali akelila me obena tawta o make ko bayra ka fo o haramu bayra ka fo o ko nya haramu parce que kada ka na soro hera kundu
u kunna anw da la n'a sɔrɔ hɛra kun don ayiwa u kɔnna anw da la o kuma nin de y'u ka dalu ye ko kura minnu bɛ kɛ diinɛ la nin de y'u ka dalu ye a la alakira m'a kɛ sahabaw m'a kɛ bon n'a y'a sɔrɔ hɛra kun don u tun bɛ anw da la o kuma alakira mana fɛn min to yen o kiri ye jumɛn ye ومن ثم فهم يعتقدون أن الترك يقتضي التحريم وكما وقايدة إن نانيا لجة وكما على كرام من في من توي وقرأ يحرمون الترك يقتضي التحريم وبايرك فو على كرام من في من توي وبايرك فو فين كدي حرمون bon ni ya lajɛ nin qaida in be ma caman bolo kullu amrin jadidin lahu alaqatun bid-din yusari'una ila al-hukm bi tahrimihi fɛn fɛn ni alaka kɔni b'a ni diina cɛ ni kokura do u b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen haramu ye ka d'a kan alakira ma kɛ wa min thamma fa innahu bid'atun dalala o kuma a bɛ kɛ bid'a ye wa ko ale kɔni bahasu kɛ usulu kitabu bɛɛ lajɛlen na usulu kitabu o ye kitabu minnu yɛrɛ bɛ qaida di an ma listinbat al-ahkam ni ye haramu ye ni ye wajibi ye ni ye mustahabu ye ni ye makruhu ye o bɛ dɔn ni taasira min ye usulu kitabu de bɛ kuma o kan o kuma ale ye bahasu kɛ usulu kitabu caman na pour que ka nin qaida in ye min b'a yira k'a fɔ alakira mana fɛn min to yen o b'a yira k'a fɔ fɛn in kɛli haramu de ye k'ale m'a ye a m'a ye usulu kitabu si kɔnɔ a m'a ye dɔnnibaa si ka kuma la min b'a yira k'a fɔ alakira mana fɛn min to yen o ye haramu ye a m'a ye بل الذي وجدته هو أن النهي يقتضي التحريم عليه من أصول كتابه كنا ويكافو شريعتي من أنفرك بمنا على كرا من أفانك من توي ولما على من أفانك من توي وكوني وبك حرامي أو كان نينك على كو أو كان نينك أي نينك توي على كرا أنفرك بفندما على أنفرك بفندما قاعدة لا وافو النهي يقتضي التحريم هري ويرى ليس على إطلاقه وهذا إذا لم تقم قرينة على أن المراد به الكراهة فقط موفنا ينا ياسر التماشين تي مين بايرك أفو مين بي أبو حرام يكونو كاكي مكروه ياي نو او تماشين تي نو دلو تي ناسر الدلو دو بينو مين بي أبو حرام يلا كاكي مكروه ياي وكما أبيك مكروه ياي وبافو النهي مع القرينة والما النهي مع الصارف شريعتك وانغا فين توي مي قرينة دو بينو تماشين دو بينو مي بارك فوكو حرام دي مكروه دي بو او تماشين سا دون باو ايوا بيكما اولوكا اصول كتابو كونو دون باو بيكما اولوكا اصول كتابو كونو انا فامي من مثلا من دي اولا على كرا صلى الله عليه وسلم أياك الصحابة فرع عن الوصال لا تواصلوا ككليف لا جورنا كونتيني سون ككليف لا تغنونا سونا إبي شون بي ni sun tigara ite jimi ite dumunike fo shinin tuguni ibe shinin ta awa ibe sun kontine ka ta shini kuma ibe clef la sun tuguni kona iti sun tige odi wisalu ala kira ka sahaba fara kabola la tuwasilu hada nahyun be sahaba ko ala kira ma fa innaka tuwasilu me ala kira era dumbe ake ebe clef la sun tuguni kona ala kira ko neni aw tekelinye ala benel la dumuni abil lammi ana abitu yut'imuni rabbi wa yasqini nebe shi ala bella dumuni abil lammi uma dabla ala kira ku ka wusalu min dabla uma songa dabla kuma ala kira content awa temana ni aye mais o yasro sungulu bana kaba clé sabadoro sungulu bana ala kira ko law ta'akhkhara al-hilalu lazidtukum kalimunakkili bikum ni sungolo kun dumela ni sungolo ni kalo kuma jo ango aka wisalu min dabla ma songa dabla okuma angu meta fesade okuma angu me aw pini foka se dana me ala farala ko chance yauta kuma nimbaira kafo al wisalu laysa muharraman parce que na yasur haramu kunu ala gira kunte akenu ye law kana muharraman lama aqarrahum alayhi
annabi sallallahu alaihi wasallam ma ala kira yere wi salu ke nuye ka continue kata nuye nasur haramundo ala kira kunta ke ya famu bon même sahaba yere a famu ya ka fa na yuhuna laysa li tahrim note o kunta fa ala kira yere ma ala kira yere dumba ke manni nahyudo walakin wujidat qarinatun tasrifuhu an at-tahrim ukma abeto makruha minan kono manni misaliye aywa ba fa nahyu li tahrim sharia mana fanga femintu la silla ubeke haramuye na yasur qarinati ni qarina surla aywa abisaka ke aywa makruhe وهذه القاعدة أيضا أعني أن النهي يقتضي التحريم ليس محل اتفاق بين الأصوليين من خارو قاعدة يري كافوني شريعة كو أنغا فمنتوين وبايرا كافو أكيلي حرامو دي دوننباو أصوليين وبلا جلما بيوكا مسألة خلافية بين الأصوليين أصوليتوكو ما نيوغن سورة لا فمنهم من يرى أن النهي يقتضي الكراهة إلا إذا دلت القرينة على التحريم دو يايرا أصوليتوكو لا كافوني أفوران كان نينكي وكورو ديكو مكروه دو دونغو بي مكروه يا كونين دو فوني دلوره سورة لا مين بايرا كافو حرامو دو dongo lukko ate haramu ya irade la abe makruhu ya dira dalure be nyine sisa mi baraka fo haramu do we doka ijtihadu wa minhum man yara anna an-nahya yaqtadi at-tawaqquf thumma tadullu al-qarinatu al-musahiba ala al-karaha aw at-tahrim doko ni afora aw kananinke o koro ide jo iki yera mine ifeina me ka fo haramu do wal ma makruhu do ko nahyu to ira wi kuma sabanay nimbela jelenye usuluti gudi ka kuma kay na fura kanani nge okoro de jo me ka fo haramudo wal ma ka fo makruhudo mujarradu nahyu to ira dalu wora de bena mi baraka fo makruhudo wal ma mi baraka fo aywa haramudo kuma wi kuma sabanay li hadhihi alqaida أما أن يكون الترك بحد ذاته دالا على تحريم المتروك فهذا ما لم يرد له ذكر في كتب الأصول مكافو على كراي فنو توي درون ويبدلو كافو فين كلي حرامية أكو أوتو أصول كتاب كنو أوتو أصول كتاب شكنو من غنبينو النهي يقتضي التحريم كفرا ايوا انفلك سوسول منو فالا مي كافو اتريكو يقتضي تحريم وتي ايتو اصول كتاب كونو ايتو ميد اوا دوني مالا حكما انغانغو اودو فلو نو بوراي الفرق بين الترك والسنه التركيه فنو بينو فنا بي نيامي موبلو ابي فك ايدادو لاكو ولا على كراي نينتويتي ani aya toy tashri'an difference bu ulu nyoje aya toy no te biduni qasdin wal ma ya toy no ka daba kama ka toy aywa li tashri' ma fem flado abina ulu bo nyona ako wala yaltabisu alayka ayuha al-karim ayuha al-qari al-karim ma dhakartuhu sabiqan bis-sunnah at-tarkiyya allati نصت عليها كتب الأصول وملخصها أن ما تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه ينبغي على أمته تركه اقتداء به وذلك لأن تعريف السنة التركية أن يترك رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا أو فعلا بشرط قصد الترك ما نافور على كرامنا فمن توي أن ينلو أنفنا في أنكو توي ويدن نايا سر أي فمن توي كدبا كما كتوي تشريعا أيا دبا كما كفمن توي نو تشريعا وإلا فكيف نصف تركه صلى الله عليه وسلم بأنه سنة إذا كان غير قاصد لذلك الترك نوتي على كرامنا فمن توي تي esige amse ka fo ma chuwori ko sunna o saka ke sunna ala kra fe min toyti
amma daba kama katui aya tuinte atsika fo mako sunna fa idha taraka sallallahu alaihi wasallam ash-shay'a qasidan fa innahu yushra'u li ummatihi tarkuhu manni ala kira ya daba kama ka fe min toyi o kuma anyinde do aka manton fana fe ko yi kotoyi aya daba kama ka fe min toyi anyinde do aka manton fe ko yi kotoyi bo même o toli ni refana kiri kelen to la a toli bi se ka ke wajibi ye a toli bi se ka ke mustahabu ye a toli bi se ka ke dagalendo a toli bi se ka ke hakada makruhiya o kuma tamanshiyan ne be o yira daluwaro de be soro min ba yira ka fo nin toli ni wajibi nin toli ni haramu ye nin toli ni makruhu ye nin toli kanelo wa hakada o kuma bena misala dinin kenen la bela jelenka insha Allah wa min al amsilati ala sunnat tarkiyya al wajiba ترك النبي صلى الله عليه وسلم أكل لحم الحمار الوحشي الذي صاده أصعب بن جثامة رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأهداه له فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في وجهه أي من الكراهية والحزن قال أما أنا لم نرده عليك إلا أنا حرم من بيرك كافو سنة تركية الواجبة على كرا دبا كما كفم من توين قصدا epi a toli fana ye wajibi a filɛ ko misala dɔ de di alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kungo kɔnɔ fali dunni to yen ka sɔrɔ a bɛ naamu ta la kungo kɔnɔ fali a ka sahaba dɔ de ye a minɛ y'a faamu ka n'a di alakira ma sallallahu alaihi wasallam kuma kungo kɔnɔ sokɔnɔ fali haramɛlen don kungo kɔnɔ fali ta tɛ alakira ka sahaba dɔ ye sogo dɔ minɛ kungo kɔnɔ fali ka n'a di a y'a minɛ alakira yɛrɛ de ye a m'a minɛ a yɛrɛ ye dɛ a y'a minɛ alakira de kɔsɔn et puis fi'ilan a nana di alakira ma sallallahu alaihi wasallam bon alakira ma sɔn k'a minɛ bon kuma min na alakira y'a ye cɛ ma nisɔndiya parce que mɔgɔ nani bonya k'a bɛ fɛn d'i ma i y'o lasegi a tɛ diya a tigi ye i y'a faamu i yɛrɛ b'o faamuya tigilamɔgɔ ka lahala a tɛ kontan parce que ale nana di ma ale b'a a nata de ka nisɔndiya ka kontan mais e ma sɔn k'o minɛ a bɛ kɛ sababu ka fusunu don a tigilamɔgɔ dusukun na kuma alakira y'o ye waati min na alakira sɔrɔla ka a ɲɛfɔ a ɲɛna ma ban ka minɛ ten dɛ n bɛ naamunta de la o kuma e dun filɛ k'a minɛ ne de ye kuma a haramuyalen don ne k'a minɛ o kuma alakira y'a to yen o kuma huna nin toli ye wajibi de nin toli yan nɔ dɛ nin ye wajibi de mais الحمار الوحشي أما الحمار الوحشي الذي صاده أبو قتادة رضي الله عنه فقد رخص فيه النبي صلى الله عليه وسلم وسأل أصحابه إن كان عندهم شيء منه لأن أبا قتادة لم يصطده من أجله صلى الله عليه وسلم mais Abu Qatada ale min minɛ kungo kɔnɔ fali min minɛ alakira ye nɔgɔya k'o la alakira nɔgɔya kɛ o dunni na limada parce que Abu Qatada ma minɛ alakira ye ale y'a minɛ a yɛrɛ de ye bon ale kun tɛ naamuta la ale y'a minɛ a yɛrɛ de ye o kuma mɔgɔ min tɛ naamuta la n'o ye kungo kɔnɔ fɛn minɛ a yɛrɛ ye a y'a di e naamutaba ma i bɛ se k'a dumu i bɛ se k'a dumu n'a y'a minɛ e de ye e naamutaba yɛrɛ y'a minɛ walima a y'a minɛ e de ye o de dunni haramɛlen don i n'a fɔ kama qala al-imam an-Nawawi wa amma lahmu as-sayd fa in sadahu ay al-muhrimu aw sida lahu fa huwa haramun naamuntaba yɛrɛ yɛrɛ i yɛrɛ ye min minɛ kungo kɔnɔ fɛn min minɛ walima a minɛ dɔ y'a minɛ i kɔsɔn a y'a minɛ ko a bɛna di e de ma a y'a minɛ e yɛrɛ de kama kuma ko o haramuyalen don sawa'un sida lahu bi iznihi aw bi ghayri iznihi a kɛra n'i ka jɛn ye sawa a ma kɛ n'i ka jɛn ye sawa o haramuyalen don fa in sadahu halalun li nafsihi wa lam yaqsud lil muhrima ثم أهدى من لحمه للمهرم أو باعه لم يحرم عليه أكو هذا مذهبنا وبه قال مالك وأحمد وداود الإمام النووي
ako mais sisan ni mɔgɔ min tɛ naamu t'a la o ye kungo kɔnɔ fɛn minɛ a yɛrɛ ye a ma minɛ hijukɛla ye a y'a minɛ a yɛrɛ de ye mais a ye dɔ di maa min bɛ naamu t'a la walima a y'a feere a ma kuma k'o tɛ haramuya kan a ko nin de ye anw ka madhabi ye wa o ye alimami maliki fana ka madhabi ye ani ahmad ibn hanbal ani dawud az-zahiri. ibn hajar al-asqalani ale ye kuma alakira ye kelen ta minɛ a ma sɔn ka kelen ta minɛ ale ye jamu kɛ hadisa fila ni ɲɔgɔn cɛ hadisa minnu b'a yira k'a fɔ a ye min ta minɛ o b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min e tɛ naamu ta la e ye kungo kɔnɔ fɛn minɛ i yɛrɛ de ye i y'a faamu i y'a minɛ i yɛrɛ de ye mais i nana di naamu taba ma ko baasi tɛ o k'o dumu mais a ye min ta lasegin o ye n'a y'a sɔrɔ naamu taba yɛrɛ mana min minɛ walima a minɛna ale de kosɔn o kuma k'o ye haramu ye wa ibn hajar ko tɛ o kuma nin b'a yira k'a fɔ nin toli yan nɔ nin toli ye wajibi de parce que alakira y'a dabɔ a kama ka nin to yen dɛ a filɛ ka awa ba min ta la parce que a y'a minɛ alakira jatigiso alakira y'i ba la alakira m'a minɛ alakira y'a to yen o kuma nin toli ye wajibi de ومن الأمثلة على السنة التركية المستحبة ترك النبي صلى الله عليه وسلم استلام الركنين العراقي والشامي عند الطواف. bon alakira ye fɛn dɔ to yen wa a toli fana kanunen do a toli kanunen do o ye o misaliya i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallama rukunul iraqi ani rukunul shami alakira ma maola a ka hijula tawafu la i y'a faamu alikaba seleke naani a bɛɛ lajɛlen na a tɔgɔ de do bon seleke fila bɛ yen nɔ seleke ninnu ɲɛsilen bɛ ka taara fa min ma o sina ka olu de tɔgɔ da la rukunul iraqi o ye seleke min bɛ ka taa iraqi fan fɛ rukunu shami o ye seleke min bɛ ka taa shami fan fɛ ma alakira kun tɛ maga olu la a ka hiju la alakira kun bɛ maga min na a rukunul yamani wa hajar aswadi bɛ fa min na hajar aswadi bɛ sumusumu bon rukunul yamani seleke min bɛ ka taa yamani fan fɛ donc a b'i tɛgɛ maga o la ma alakira kun b'o de kɛ mais tɔ fila nin alakira ma deli ka haga maga o la o kuma k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen alikaba seleke de an ka maga a bɛɛ lajɛlen na ayi o toli kanunen do alakira ye min to yen yan nɔ i k'o to yen o kanunen do i ka danna min ma parce que alakira de ko khuzu anni manasikakum a y'aw ka batu yɔrɔ minɛ na kuma a ma fɛn fɛn kɛ hiji kɔnɔ i kan'o kɛ. وقد سئل عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن تركه استلام الركنين العراقي والشامي واقتصاره على استلام الركن اليماني والحجر الأسود. عبد الله بن عمر ويا لنينغا عليكم تسونغا ركن العراقي عن الشامي عليكم تمغالا عليكم بدا ركن اليماني عن الحجر الأسود بسلك من عليكم بدا أفلا درنما ويا لنينغا منيت مغا توفلينا أكا جوابو كراكو لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلم إلا هذين الركنين اليمانيين من نما على كراي أبي مغا سلك ورلانين فلاته سلك مبكتا يماني فانفي أن حجر الأسود يرفل سلك منا دونك كم وفلادي مكو الركنين اليمانيين كم وفلادي ما وكما فيسن لأمته ترك استلامي زينك الركنين باللمس والتقبيل وينبغي الاقتصار على استلام الركن اليماني والحجر الأسود وكما أكاكا سلامي وكما ركن فلم من بينو يشامي أنا عراقي يفنا كوتوي أكنندو يكوتوي يكاد فلايما يكاد توافو بلا جلنا كما ومن الواضح أن النبي صلى الله عليه وسلم قصد ترك استلام الركنين العراقي والشامي بدليل استلامه للركن اليماني والحجر الأسود في كل طوفة وكما أمبا فاموكا فو على كرايا دوا كما كسلك فلاين توين أيا دوا كما كوتي مودو كوسو
parce que selege fla do no ye yamani ani hajarul aswadi be fami fe akume magawlulaw aka tawafu belajire na akume magawla mais selege fla to ya kunte magawlo o bayra ka fa yalda ba ka ba ko toyde amani noko kuma hada tarkun sunniyun do ala kira yotoy tashri'an ومن الأمثلة على السنة التركية المباحة مثال دو بي من بارك فعلا كرا في من توي ما أدغاليندو أتولي دغاليندو وكما ناي جاي فانا با توي ناي جاي إبا أدو ومثال ترك النبي صلى الله عليه وسلم أكل الضب على كرا يكور دونن توي على كرا كنت كور سوغدو من تولي وتارك فوق كور سوغ حرام وليدو نيه السنة التركية المباحة على كرا في من توي ما أدغاليندو فلما سئل عن سبب تركه صلى الله عليه وسلم فقال لم يكن بأرض قومي فأجدني أعافه ويا على كرا نيغا موندو كو سويتي كور سوغدو أكون نينتي أون غيرولا نما ديلنا ودي كما بو مي اللغتي من امباكونيا امانديني دومني فاسوغدو بي نيما دغالا ادونغا غليما يبا توين وني اماين تكلين ma ala kirama koro du ko ale digilindala ni ndolu ka yorola mais mata fo koro suko haram weledo fayubahu li ummatihi sallallahu alaihi wasallam aklu dhabbi wa tarkuhu kuma nayi ja kam mando nayi minja iba du na je ba to ومما يدل لذلك أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن أكل الضب min bo yira sisa tuguni ala kiraw ya ñininga koro sogo dunu be cugudi faqala ana la akuluhu wala uharrimuhu akon neta du wanta haram ya o bayra ka fo kuma akluhu matrukun laka na ija du na ija tuy ومن الأمثلة على السنة التركية المكروهة parce que toujours avec un misalaw de dit ala kira mana fe min toy ala kira fana mana fe min toy ka dabwa kama ka toy aha donc kuma be ka ko diga o bayira ka fo a toli ye sharia abega sharia chugodi abseka ke a toli wajibi abseka ke a toli sunna abseka ke a toli makruhi abseka ke fana toli kan adagaleno o kuma min toli makruhi بوله صلى الله عليه وسلم قائما ذات يوم وتركه القعود فيه أركلا صلى الله عليه وسلم أيوة أدلك بولك سيندولا أجولي كسيغلي كاتوي يا فهم كما كسيغلي توي وكما على كرا سيغلي توي مي وسيغلي نتولي نه ويمكروه وكونندو ما على كرا جولي صلى الله عليه وسلم كرم صلى الله عليه وسلم على كرا جولي ني باوليك على كرا بركه ما جولي باوليك اي سيغلي توي اوكما مي سيغلي تولي وي حرامي وا اي كونديرا سيغلي ني تولي دي مكروه كورو ني جوكا سوغنكي او كونيندو ني سيغلي توي ندرو كا جوكا سوغنكي او كونيندو اوكما ني سنه تركيه مكروه فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما أثبت لها رسالة على كرا دلّا كان دوكا سنكونا أي جو كا أيوا بولك الإمام النووي كو وأما سبب بوله صلى الله عليه وسلم قائما كو على كرا كا جو كا بولك دون بو يكما تشاما فالا فذكر العلماء فيه أوجها بس على كرا كا لارته ala kira kun walla da tayna fa Aisha bint Sabat shukubina don baw ye chugu cha man fala حكاها الخطابي والبيهقي وغيرهما من الأئمة أحدها قال وهو مروي عن الشافعي أن العرب كانت تستشفي لوجع الصلب بالبول قائما قال فترى أنه كان به صلى الله عليه وسلم وجع الصلب إذ ذاك دونك كما كلني
dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ alakira y'o kɛ ka d'a kan arabu bana dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ kɔkolo la n'u bɛ fɔ k'a furakɛ ka jɔ ka sugunɛ kɛ o kun ka ɲi a ma kosɛbɛ kosɛbɛ o kun b'a furakɛ bana fasugu dɔ bɛ yen a bɛ mɔgɔ sɔrɔ i kɔkolo la n'i bɛ fɛ bana in ka taa i b'i jɔ ka bawuli kɛ o kuma k'a bɛ taa ma ko o bana in de tun bɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam n'a jɔra ka bawuli kɛ o kuma o ye kuma kelen kuma filanan anna sababahu ma ruya fi riwayatin da'ifa rawaha al-bayhaqi وغيره أنه صلى الله عليه وسلم بال قائما لعلة بمعبضه وهو باطن الركبة كما فلنا كا جورا باوليكي ko a kumberukun kɔnɔna de kun b'a dimi o kuma ni kumberukun kɔnɔna b'i dimi i b'a sɔrɔ sigili bɛ gɛlɛya i ma i n'a fɔ sumuni ka kɛ kumberukun kɔnɔna la misaliya la i tɛ se ka sigi hali n'i bɛ sigi a bɛ kɛ gɛlɛya dan kan a dɔ ko ten mais o riwaya in ko awa o sahalen tɛ kuma sabanan ko alakira sallallahu alaihi wasallam lam yajid makana lil qu'ud fadtarra ila al qiyam ko kuma sabanan ko a ma sigiyɔrɔ de sɔrɔ yɔrɔ in kun bɛ cogo min na a sigili kun ma nɔgɔn k'a fɔ i bɛ sigiyɔrɔ ɲini a la a yɔrɔ nɔgɔlen don kojugu a sigili kun ma nɔgɔn k'o de y'a bila awa jɔ ka bawulikɛ la al-imam abu abdullah al-mazani rahimah wal qadi iyad al-imam abu abdullah al-mazini al-maziri wal qadi iyad uli ye kuma naani nan fɔ a la وهو أنه بال قائما لكونها حالة يؤمن فيها خروج الحدث من السبيل الآخر في الغالب بخلاف حالة القعود ولذا قال عمر البول قائما أحسن للدبر من نور به ويكو على كرا صلى الله عليه وسلم أجولي بولك باسكي ني جولي بولك أكاتشالا أيوا بولي ببو مي فيابلاتك أنوفه o de la Umar ibn Khattab ko ni i jɔlen ka bawuli kɛ ko de tangalen do awa kɔfɛla ye ma n'i sigira a bɛ se ka kɛ bawuli bɛ bɔ ma fiɲɛ fana bɛ se ka bɔ mais n'i jɔlen do a ka ca la a bɛ da bawuli dɔrɔn de ma ayiwa fiɲɛ bɔ o bɛ sɔn ka nɔgɔya kuma o ye kuma naaninan ye dɔnnibaw ye min fɔ kuma duurunan wɛrɛ bɛ yen أنه صلى الله عليه وسلم فعله للجواز في هذه المرة وكانت عادته المستمرة يبول قائما كما دورنا مين يكو على كرا ينكدي كايرا كافا بيبه أكال لا داك يسجلي دي مكو منا تورا سجلنا دائما أما بولك جولها شيء كلي وكنا نافلة كافو جولي حرامي ما يا كي كايرا كافو جولي رفنا دغالينو هرنا يسرو سجلي كاي ويدل عليه حديث عائشة رضي الله عنها قالت من حدثكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبول قائما فلا تصدقوه ما كان يبول إلا قاعدا وكما عائشة تقول نم مامي أفونينا كافوكو على كرا كون جولين ببولك كاو كان دالا تشينتي على كرا كنت بولك فيو فاسقلي كما نمبي aywa minu nyaira ka fo ayenin ke kaira ka fa dagalen do aywa nimse ko luka kuma centiya kuma mahma kana mana ke chugo ala kira fleka sigli to yano ama sigli ke ay sigli to yano no tayra ka fo sigli toli ko ya haramu ye wal malla kontra sigli ra toli de makruhi ka sigli to ki jo woyre de makruhi o konendo kuma ayerin ko misali o kuma ni mba yirana ka fo ala kira mana fe min toyi ka fo o yi haramu ye aywa qa'idatun ghayru musallamin biha o qayre barate kenay o kuma dallu jumen be ola dallu jumen be ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallama n'a ye fɛn min to yen o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko o toli haramu ye a dalilu ka ca فقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ترك أمورا لأسباب معينة عارضة ونص على أن سبب تركه لها ليس إذن حرمتها
alakira ko caman to ino kodo kama alakira ko caman to kodo kama amma to ka fo haramu do aya to ko wore kama abena ni misali ya camai fa min dhalika tarkuhu sallallahu alaihi wasallam i'adata bina الكعبة المشرفة وفتح بابين لها لأن القوم كانوا حديث أحد بالكفر فخشي أن تنكره قلوبهم ومثالي دو على كرا صلى الله عليه وسلم على كرا كو همنا كوابي الكعبة تشيكاجو يا فامو إبراهيم كاسي باسي موغا إبراهيم كنيا جو تشوكو منادي بو arabu kunya jo cogo wɛrɛ la mɛ a bɛɛ lajɛlen kuma jɔ ka kɛ a cogo ye ala kira kun hamina ko a b'a ci k'a bila a sipasima kɔrɔkɔrɔ kan n'o ye ala subhanahu wa taala yɛrɛ ka sipasima bilalen ye ka da fila don a la mɛ a tilala ka a to yen a y'a to yen mun de kama parce que o don na maaw donna silamɛya la a ma mɛn don silamɛ kuranninw don bon alikaba nun bonya b'u bolo cogo min na k'a fɔ alikaba yɛrɛ ka ci pati n'i y'o fɔ o y'a dama ko ye k'a fɔ alikaba yɛrɛ ka ci dɔrɔn o y'a dama ko ye a bɛna ci kun min kama olu t'o dɔn alikaba cili dɔrɔn a ka f'i dabara la ko ka alikaba ci o yɛrɛ y'a dama ko ye kuma alakira siranna ayiwa a kana na defo don ka limanaya la kuma alakira y'a to yen kuma alakira y'a to yen a m'a to yen k'a fɔ a cilen haramu ye a y'a to yen kɔ dɔ de kama a kana n'a ka sahabaw fitina mɔgɔ minnu ka limanaya lanfulen do fɔlɔ a kana n'u fitina a y'a to yen o kama قال الإمام النووي رحمه الله وفي هذا الحديث دليل لقواعد من الأحكام أكون ني حديثين دلو دبنا قاعدة شامنية كابين شريعة كيرولا شريعة كيري شامن بيرو بدون قاعدة ينكونو أي مثال دوفو أكون منها إذا تعارضت المصالح أو تعارضت مصلحة ومفسدة وتعذر الجمع بين فعل المصلحة وترك المفسدة بدأ بالأهم يا بدأ بالأهم ما كو قاعدة دوي ni nafa dɔw mana ɲɔgɔn sɔrɔ u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fo awa kelen de ka taa walima fɛn dɔ kɛli bɛ yen nafa b'a la mɛ tɔɔrɔ fana b'a la u fila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nafa in ka kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ in t'a la o tɛ se ka kɛ n'i y'a kɛ nafa b'a la wa tɔɔrɔ b'a la a bɛɛ tɛ se ka kɛ o tuma ko min bɛ kɛ i b'a lajɛ min ka gɛlɛn o tuma min ka gɛlɛn ma ko parce que ka da ka alakira sallallahu alaihi wasallam ka alikaba ci ka bila a sipasima kɔrɔw kan ibrahima y'a jɔ cogo min na k'a kɛ ten net nafa ba b'o la mais tɔɔrɔ wɛrɛ bɛ a nɔfɛ o ye silamɛ dɔw bɛna fitina mais o tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ a kan i y'a faamu a bɛna degun don silamɛ dɔw dusukun na o tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ a kan ma alakira y'a to yen ka da ka alikaba fasamantiya b'u bolo cogo min na n'a fɔra ko k'o ci u tɛna faamuya ma alakira y'a to yen o ye misaliya k'a fɔ a mana min to yen dɔrɔn o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'o ye haramu ye misaliya wɛrɛ bɛ yen nɔ tarikuhu sallallahu alaihi wasallam salata tarawih khashiyata an tufrada ala ummatihi alakira sallallahu alaihi wasallam a delila ka na sunkalo nafila seli misiri la sahabaw bɔra ka seli a nɔfɛ su filanan jama cayara su sabanan alakira ma sɔn ka na a y'a to yen mun de kɔsɔn a y'a to yen khashiyata an tufrada ala ummatihi a m'a to yen k'a fɔ haramu don a m'a to yen k'a fɔ makruhu don a y'a to yen de siranya kama a kana na kɛ wajibi a ka manton kan i n'a fɔ an y'olu hadisaw fɔ ka tɛmɛ kuma a y'a to yen siranya kama a kana na kɛ wajibi a ka manton kan a m'a to yen o kuma huna tariku la yadullu ala tahrim k'a fɔ a y'a to yen o kuma a bɛ kɛ haramu ye n'o don an kun tɛna salatu tarawih kɛ bilen misali wɛrɛ wa tariku sallallahu alaihi wasallam al-amra bis-siwak inda kulli wudu'in wa salatin khashiyata an yashqa alaihim
alakira ma ñamari kafanga a ñintere ke seli waati walma seli ni be seljita iki ñintere ke ala kira haminanay mayatoy akun kadi alakira aka ñamaranay mayatoy wala sakanana ko geleyanka lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin aw inda kulli wudu'in alakira ko nali kunte sira akana ko gela kam mantonka akumu ñamara ku ñintere ke seli waati walma seljita me alakira make ama ñamarani ay o kuma aye a toyin esu bayar ka fo ñintere ke wajibe wa ñintere ke haramu wa ay إذا ترك الأمر هنا لا يدل على تحريم سواك ما يه أتوي كورة دكما وتركه صلى الله عليه وسلم تأخير صلاة العشاء خشية المشقة عليهم على كده كسافو إرتاري كسبة كتافو سوق لانشة ينفوما ala kira yo toy aya ke siye kele wal ba siye fla me alla bana ka toy aya toy munde koso yala sa kana ko geleya akam mantonga kuma yanno safo irtar toli ala kira ya toy korta ka fo safo irtar li ko haramudu ayi ala kira ya toy kore de kama min haramu yatikele akana ko geleya akam mantonga wa tarku sallallahu alaihi wasallam ad-du'a bi an yasma'a an-nasu 'adab al-qabr khashiyata alla yatadafanu ala kira sallallahu alaihi wasallam abe aka kuma kandula ala kira ko na ya sura lete siran aka sahabo aka manton kana banga nyugo shudo ka kumbe ala deli o ka qabru yankan kata me o kulola inafa ala kira ba me chugo mina me abe siran na yo ke aywa ande bita nyugo shudo o kana na ke sabuye aywa mado be o lukana na je qabru so era ko shinkele ma ala kira ya toy ya famu donc ala kira ye nin toy korte ka fo ko a keli aka haramu la okuma toli yano la yadul ala tahrim aya toy kore de kama aka mantonga na fitina وتركه صلى الله عليه وسلم الغزو مع بعض سراياه خشية المشقة وتطييبا لقلوب بعض صحابته الذين لا يجدون ما يحملهم رضي الله عنهم عليه ما ألك صلى الله عليه وسلم أقمتك كلكدوم بلكتا جهاد دولا أيرتي participer أيرتي تونوفي أيرك مسكتا دغون فويته أتتاتي نوروني من لماذا يلسا akanana ko geleya mantonga parce que na fora jihad mana wuli ale ala kira de sembala bo do be no fantano sete oli yelen kan fentu bulo ewa geleya buka ka fo ala kira kata jihad kirla ko luto vraiment be geleya uka ima do ko men ala kira yorola wallahu be kashide jihadi be no ewa sote la bolike tayro ka ja fentu lubulo do awa do ko me kashide donc mi kashide uluma yelen kan fen soro kata jihadi kero la kuma na fora ala kirare beta a bela jelena mado beno akadu ele awa ulukata me setui abe gele o ka kosobe me na fora ala kirare matanina awa donc ka tabela be kula doni ma ala kira kumbe ake ode kama kuma kumbe tali toyi kada ode kama kuma o korota ka foko ko tali toli aka haramu ayi tali toli ati haramu ira ma oni a ɲɔgɔnna caama ala kira ye fɛn caman to yen a toli t'a yira k'a fɔ ko haramu do k'a kɛli haramu ye la ala kira a to yen kun wɛrɛw de kama ma k'a fɔ a tariku yadullu ala tahrim aywa qaida min do غير مسلم به أو عند العلماء قاعدة من الدل فين دلوتكم وبسك دلوديني قاعدة مية كما كسي مية الترك يفيد أمرا واحدا مؤكدا على كرامنا فين من توي التولي بفين كلين يجرا بصفة عامة إن ترك النبي صلى الله عليه وسلم لأمر ما قصدا
يفيدنا أمرا واحدا مؤكدا وهو أن ذلك الأمر غير واجب إذ لو كان المتروك واجبا لما تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم على كرامنا في من توين كدبا كما كاتوين وبارك فوتي واجبي وكن هذا باتفاق على كرامنا دبا كما كفي من توين كاي كاتوين وبارك فوكن واجبي هذا باتفاق العلماء بس كي ناصر واجبي دا كنت توي أمانة فين كون توين وكلتي واجبي ناصر واجبي دا تاتوي هذا باتفاق مسيزا أفلك أدبا كما كاتوي تماشين ورد بسكا فراغا مي باركا فو أتولي واجبي أتولي حرامي أتولي مستحبي أتولي كونيدو نينكو نباركا فا كيلي كوني وتي واجبي مسا تولي يرا كيريسا كما دلورا دي بنا مي باركا فو أتولي أيوا حرامية والما تولي مكروهية والما تولي قانون والما تولي دغالينو وهكذا. إذا فإذا لم تصحب ذلك الترك قرينة تدل على سببه كان المتروك مباحا. كان المتروك مباحا ni o konin dalu masro o kuma tujuru amba fo ni feñ adagalo drabana ni dalu wore masro mi ba bo o minan kono o bayra ka fo adagalo قال الإمام السبكي بشرح المحلي دونك الورقات الشرح بغا أكو وسكوته صلى الله عليه وسلم ولو غير مستبشر على الفعل بأن علم به مطلقا دليل الجواز للفاعل أي رفع الحرج عنه لأن سكوته صلى الله عليه وسلم على الفعل تقرير له أكوني على كراي إدد فنوكا أما كما هارنا ياسرو أماتي لمو فلسطي بارن كليكا كايرا كافو بارن كين مي على كرا كون يا دون على كرا بورا فندو كلاما صحابة دو فندو كي على كرا بورا كلاما ayidade ko bayra ka fo abebe atila modi o bayra ka fo abebe parce que ni alakira ye idade fenfe ko bayra ka fo bebende atebe alakira ki idade haramuka amma tarku ghayru al-maqsudi fa huwa ab'adu min an yufida at-tahrima amma tarku ghayru al-maqsudi fa huwa ab'adu min an yufida at-tahrima ni al-imam subiki kuma kai akon men ala kira fe min tuy ka fo ka keren ka yi ka tuy wote ma ko yoro ka jan kosuba ka fo be haram yayira wote ka haram yayira chukushi ala kira fe min tuy ka fo ka daba kama ka yi ka tuy wote ko wote ka ke haramu wote ka haramu chukushi don ba bela jele nyofo illa man shadda bal as-sawabu annahu la yata'allaqu bi hukmin shar'iyyun أكو الشرائع كيري تدلو لايرة كافو واجب دو والما حرام دو والما لا كو الشرائع كيري تدلونا بس أنسى قالوا تقيدني دوي أو كادوتو ناس رأي دوا كما كمين تويندي وكما الشرائع كيري دورو بس كابول أوكا ما يفهم من دوي ما دوا كما كاتوي وكما كو حكم شرعي تولا دو كو كيري تولا ماني أبوراي الصحابة رضوان الله عليهم كافو على كرام نينكه ولي أوفا مجودي على كرام نينكه ويافا مجودي ثم إن الصحابة رضي الله عنهم لم يكونوا يفهمون أن سكوت النبي صلى الله عليه وسلم عن أمر ما أو تركه له دليلنا على تحريمه فقد استقر عندهم أن ما سكت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو حلال وعفو وقد فهموا ذلك من النصوص السابقة ما صحابه ما فهموا فيه كافوني على كرا يدد منا والما على كرا من فهم من توي كو وقرد كو حرامدو صحابه مو فهموا صحابه متى
o faamuya fɛ olu ka faamuya ye min yir'u la ni alakira y'i da de fɛn min na o b'a yira k'a fɔ o dagalen don ala yafara o ma o de kosɔn u tun bɛ siran ka alakira ɲininka fɛn dɔw la ayiwa tuma dɔ la a bɛ jigin u kɔnɔ ka alakira ɲininka fɛn dɔ la mais u bɛ tila ka siran o ye ɲininkali to yen bon sabu bɛ o la a ka d'u ye waati dɔ ka alakira ɲininka fɛn dɔw la mais u bɛ siran ko dɔ ɲɛ k'a ye k'a to yen o siran ko ɲɛ o dɔ bɛ se ka kɛ o bɛ se ka fɛn dɔ ɲininkali kɛ fɛn mun dagalen don ala b'a haramuya k'a kɛ ɲininkali sabu ye a dagalen don u ye alakira ɲininka kiiti la wahayi bɛ jigin ka haramuya i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko silamɛ min ka junubu ka bon ka tɛmɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kan maa min i ye fɛn dɔ ɲininkali kɛ min kun tɛ haramu ye i ka ɲininkali kosɔn haramuyala a dagalen don mɔgɔw tun b'a kɛ i ye ɲininkali kɛ i ka ɲininkali kosɔn ala ye wahayi jigin ka haramuya a ko tigilamɔgɔ ka junubu ka bon dɛ bon souvent a bɛ jigin sahabaw kɔnɔ k'u bɛ ɲininkali kɛ u bɛ miiri n'a ɲɔgɔnnaw la o b'a to yen a bɛ se ka kɛ u bɛ ɲininkali kɛ fɛn dɔ la wajibi tɛ ala bɛ a k'u ka wajibi ye ni ɲininkali sabu ye fɛn dɔ tun bɛ yen wajibi tɛ mais ɲininkali sabu y'a kɛ wajibi ye i n'a fɔ Aishatu ko radiyallahu anha ko alakira sallallahu alaihi wa sallam a tun bɛ baara to yen la yada'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrada alayhim alakira kada yi waatu la ka baara dɔ kɛ ala batu ko dɔ kɛ maa b'a to yen parce que a bɛ siran n'ale y'a kɛ sahabaw kana ladege bon ladegeba bɛna caya fo laban na a bɛna wajibiya o kan ala bɛna kɛ wajibi ye i n'a fɔ a ko ka tarkihi qiyam ramadana khashyata an yafridahu Allahu ala ummatihi fayashuqqa alayha fata'jizu anhu a ko misaliya alakira a ye sunkalo nafila to yen jama la a tun bɛna seli misiri la mais a y'a dabila yalasa a kana na kɛ wajibi ye o kan o dɔ ye alakira sallallahu alaihi wa sallam alakira ko a ka kumakan dɔ kɔnɔ a ko ala ye hiju kɛ aw ka wajibi ye alakira ka sahaba dɔ bɛ yen ko al-Aqra' ibn Habis o ko yali alakira bɛ wajibiya san o san de wa alakira ma kuma a ko a fi kulli amin san o san wa alakira ma kuma fo siɲɛ 3 o kɔfɛ alakira ko ni kun ko awɔ dɔrɔn a tun bɛ kɛ wajibi ye ni kun ko awɔ a tun bɛ wajibiya hiju kun na kɛ wajibi san o san wa aw kun tɛna se k'a kɛ ni kun ko awɔ dɔrɔn hiju kun bɛ wajibiya san o san parce que ni alakira tɛ nkalon tigɛ a tun bɛ wajibiya wa aw kun tɛna se k'a kɛ ma alakira sɔrɔla a ye n to yen madama ni y'aw to yen maa fɔlɔ dɔw tɛmɛna olu halakira n'u ka ɲininkali caya de kuma ni y'aw ɲamariya ni y'aw fɛn min fɔ aw ye ni y'a ɲamariya ni min ye a y'aw seko kɛ o la ni k'aw ka min to yen a y'o to yen pewu a y'o to yen pewu o kuma nin kosɔn sahabaw tun bɛ to k'u yɛrɛ minɛ awa ɲininkali dɔw la o wajibu dɔ tuguni u tun b'u yɛrɛ minɛ ka alakira ɲininka fɛn dɔw la fɛn minnu tɛ fɛn cɛ ɲuman ye k'o ɲininkali kɛ yan'a ka kɛ i y'a faamu fɛn minnu man ɲi fɛn cɛ ɲumanw tɛ mais a ma kɛ fɔlɔ k'a ɲininkali kɛ o fana tun man di alakira ye o kama waati dɔ la sahabaw tun b'u yɛrɛ minɛ o misaliya alakira sallallahu alaihi wa sallam Uwaymir al-Ajlani ale alakira ɲininka ni maa min taara i muso ni wali cɛ sɔrɔ i kan ka mun kɛ a ka ɲininkali ma diya alakira ye ni maa min taara i muso ni wali cɛ sɔrɔ i ka dilan na i kan ka mun kɛ a ka ɲininkali ma diya alakira ye wajibu naaninan ka alakira yɛrɛ ka ɲininkali alakira yɛrɛ ka alabatu kɛcogo k'o ɲininkali kɛ alakira yɛrɛ ka alabatu kɛcogo k'o ɲininkali kɛ
ma alakira bu khibariya farubama i'taqadu wujubaha aw taqalluha absaka ko ba fle ka fo wajibi do walima aywa uluba fle ka fa alakira be batu chama men ke o be doore o nyekoro o misala do alakira sallallahu alaihi wasallama chedo alakira nyininga aka sunchugo la alakira be sunchugoti aka nyinga li maja alakira ma sababeno ulu tar alakira ka aywa ummahatul mu'minin alakira ka dukono muso utara olu nyininga alakira ka alabatu chugula olu kono kwa besh yawa akechugo mina utara soratete u jonala ya famu u yake wajibi u ye fen chaman ku yera ka wajibi alabatu la alama min ke wajibi o maja alakira durna an yatruka rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-amra فيشير عليه الصحابة رضي الله عنهم برأي فيستحسنه فيكون تركه له أولا من باب انصراف الذهن عنه أو نسيانه وليس من باب قصد التحريم أبسك كيف أنا على كراب فين توي على كراب فين توي إباسر أحكي تافه من صحابه بأحكي لجيجي وكما وبايرا كافو أتولي من فلنيه haramunte aya toy minke wote haramu aye misala mindi ola islamew tale madina utara soro yahudiyo be ka ashura afeti no belengro fora doyi okuma alakira ko alakira nyingali ke obe ka ke mundo koso ukambe kan ndoyi mbonya kadaka alaye ambembaw aywa kishini ndona ka bo firawna ka torama ambe ka do mbunya odi koso ambe ka do feti odi koso kuma ala kira ko awni musa ka katima auka ala kira ko ka sun ya famu wo sandama do kofe ala kira ka sahabo ko ala kira ma aywa ako yahudiya dumbe asunde awa ambe kan ndo mbunya no ashura do yahudiya ni chrétien fana be o donkilende bonya comme ardone do salamela ala kira sallallahu alaihi wasallam abe ahlul kitabi abu fonyonya ko chamana masahabawi ala kira hakilla jigi ala kira ko ni ala sangore yirana o kuma amena don konontona sun kafaraka o ma ala kira soro ewa nyanamayala ala kira fatula wode kama harni ala kira make akannendo don konontona ko sun kafara ewa don tanaga bo nawawi konina قال بعض العلماء ولعل السبب في يوم التاسع مع العاشر ألا يتشبه باليهود في إفراد العاشر مدو كوسا فرقا كونتنا سون كفرتانا يلسا ايوا انكرنا يهوديو بونيغنيا عاشورا دون كلمبي بونيلا ماني تاسورا فرلاكا ايوا فونيغنيا بنا دوكو ايوا وقال الحافظ ابن حجر رحمه الله ما هم به من صوم التاسع يحتمل معناه أنه لا يقتصر عليه بل يضيفه إلى اليوم العاشر ما على كراف لك همني دون كونتناي ما كان بافامو ما سلامي كان دا دون تانا اندروما يبي دون كونتنا فراكا يا فامو دو كان دا دون كونتنا ما كان دا ايوا تانا فنا ما يبو فلاف بلا جلين فرانيوكا donc imma ihtiyatan lahu wala say dontana wana mana ke tugo jikar dontana en soro wa imma mukhalafatan lil yahudi wan nasara wal ma ala kira kede kay yahudiya ni nasara awa kulu fonya ako wa huwa al arjah wodi kuma jigde okuma dobse ka fo ala kira fleka yahudiya fonyo nyali mintoy sancha ma be sanda madobo akun kade ala kira ka sahabau fonyo nya ya famu akun kada ala kira kai yahudiyo noy ahlul kitabi aku fonyonya uka ko bela jelena me munde kama ala kira sanda madoke
nunum be ashura don kelen bonya silamɛw fana be o don kelen bonya ama soroga ama yelema do ala fo awa français kɛra aywa dɔ bɛ se k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam ina fa yaro fa in qala qa'ilun inna tarika rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm at-tasu'a tilata tilka as-sanawat lam yakun insirafan aw nisyanan li mukhalafati ahli al-kitab donc do be se ka fo ala kira amason ka u fonyonya parce que ala kira nale madina o ya soro yahudiya de be kuma ala kira yu u be don kele min bonya ala kira yu don kele fana de bonya ama do faraka ama do boala yala sa silamɛya kanu ka do dusukuna parce que na kun nana dɔrɔn ka sina ka ayiwa ashura ye don su ka dɔwɛrɛ fara k'a ye yahudiya fɔ ɲɔgɔnya ma ko tun bɛ sabu ye ka silamɛya jugu do dusukuna mais ala kira y'u bɛn ɲɔgɔnya o ta in kan yalasa silamɛya kanu ka do dusukuna kuma dɔ bɛ se k'a fɔ k'a y'a dabɔ de kama a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a y'a to yen taso a do tile 9 a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a y'a to yen bon ko ni mɔgɔ min y'o fɔ jaabi min bɛ o la alakira sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ ahlul kitab u ka bɛnɲɔgɔnya kun ka da ye ko minnu na o ye n'a y'a sɔrɔ fihi mukhalafatu li abdati al-awthan n'a ni yahudiyaw ni ahlul kitabu bɛnna fɛn min na n'a y'a sɔrɔ o bɛ bolibatɔlaw ta fɔ ɲɔgɔnya o kuma o de kosɔn alakira kun bɛ to u ta kan y'a faamu alakira kun bɛ u bɛn ɲɔgɔnya fɛn minnu na i bɛ taa sɔrɔ o ko la o ni bolibatɔlaw bɛ fɔ ɲɔgɔn k'o la i n'a fɔ misaliya la Rome al-Furs wa Rome Rumikaw o ye chrétiens ye olu ye ahlu kitabu ye mais Fursikaw olu ye tasuma batulaw ye olu ye bolibatulaw ye y'a faamu o kuma silamɛw a kun ka d'olu ye Rumikaw de ka se Fursikaw la mais a kun ka di Qurayshikaw ye Fursikaw de ka s'u la parce que Qurayshikaw ye bolibatulaw ye Fursikaw ye bolibatulaw ye Rumiyunaw olu ye ahlu kitabu ye silamɛw fana ahlu kitabu ye o de kama silamɛw nisɔndiyara kuma min na ni Rumikaw sera Fursiw la Qurayshikaw fana nisɔndiyara kuma min na ni Fursikaw sera awa Rumikaw la wa hakada o kuma alakira a kun ka d'a ye ani ahlu kitabu ka bɛn fɛn kelen ka ko minnu na n'a y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnya bɛ u ni ayiwa bolibatulaw cɛ o ko kelen na ama ko minnu n'a y'a sɔrɔ a dan ye silamɛw ni ahlu kitabu de ye o kɔni alakira kun tɛ ɲinɛ o kɔ alakira kun bɛ a essayer cogo bɛɛ lajɛlen na k'aw fɔɲa o la o de kama hali yahudiyaw yɛrɛ ko alakira kɔni a bɛ k'olu fɔɲa fɛn bɛɛ lajɛlen na i y'a faamu ko a bɛ k'olu fɔɲa fɛn bɛɛ lajɛlen na قالوا ما يريد هذا الرجل أن يدع من أمرنا شيئا إلا خالفنا فيه nin cɛ in tɛ fɛ ka anw ka ko foyi to yen f'a k'an fɔ ɲa la o kuma a bɛ fɛ k'an fɔ ɲa an ka ko bɛɛ lajɛlen na bon o kuma yawmu tasu'a alakira ma to yen k'a fɔ yalasa k'a ɲinɛna kɔ walima ka la hakada donc awa donc ɲinan tɛ alakira ma ɲinɛ a kɔ parce que a ka yahudiya fɔɲɔnya nin na a ka yahudiya fɔɲɔnya nin na khilafu t'o la bolibatulaw ka foyi t'o la bolibatulaw ka foyi t'o la n'a y'a sɔrɔ ko minnu n'a ni ahlu kitabu bɛnn'o la mais o ko kelen o bɛ yahudiya a tɔgɔ bolibatulaw fɔɲɔnya a tun bɛ to ahlu kitabu nɔfɛ o ko la mais nin t'o ye o mais o bɛɛ n'a ta o ta alakira ye nin furancɛ in kɛ ayiwa a ma silamɛw ɲamara k'a fɔ ka taa so a sun ka fara kan kuma toli t'a yɛrɛ k'a fɔ ko a sun ye haramu ye kuma in bɛɛ lajɛlen b'o de nɔfɛ o kuma kisɛ min ye
خلاصة مسألة الترك أن ما تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم قاصدا تركه فإنه لا يكون واجبا على كرامنا في من توي كدبا كما كاتوي وكون وتك واجبية مطلقا هذا نعم هذا قول واحد على كرامنا دبا كما كفي من توي ما تسكو كي كافوكوي واجبي يكون مسكا كي مكافو واجبي دا تسكا واجبي تشوسي ناصر واجبي كنو على كرا كنت اتوي مسيسا اياتوي اتولي مسكا كي حراموي ايوا اياتوي absaka ke haramuye ayatoy kumin kama kwa ayatoy munkama absaka ke ayatoy haramundo absaka ke ayatoy akele makruhiye absaka ke ayatoy akeli degalendo absaka ke ayatoy mi akeli kanundo kuma sisa dalu de nyini awa mimbe awa oyira dalu wera de yira nyini mimbo ira ha ka fa ayatoy ngoni te otake haramuye ayatoy o bayra ka fo wajibite ma ayatoy munde ko sa ayatoy absaka ka ayatoy parce que akeli haramuye ayatoy akeli konendo ayatoy akeli dagalendo ayatoy akeli kanundo dalu wera de nyini awa ka usigare ما عموما فإن هذه القاعدة أن الترك يدل على التحريم منقوض بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كافو على كرامنا في من توي وكلي حرامي كماي أو كما سبت لنته كما سبت لنته شو شيء دون باشي ما فو إتاي أصول كتابه كونه إتاي دون باشي كتابه كونه كافو على كرامنا من توي كونه ويه حرامو دي مطلقا أي يتو من دون باشي كتابه لا الترك لا يدل على التحريم دون باب بينوريكا الترك لا يدل على التحريم مجرد الترك مجرد الترك لا يدل على التحريم على كراء توي ايوا وتارك فهرم ما ام بتاب لانو ام بين الله سبحانه وتعالى في على كم صواب ما يا ربي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت وعفوا عند الحساب وأمانة من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب دونك الله سيغورا يرانا أول هنبنا بولي هدي النبي صلى الله عليه وسلم فيما أحدثه الصحابة رضي الله عنهم ما الصحابة يكوكرا منهم سنتي وكما على كرا مندك كو منهم كنت دينا لني الصحابة يأكي على كرا كونو مجوجة شكودي أي مفعول لا أي صحابة بليا بلا جلنا وا ولما أياك شكودي ني على صونا سكينتين wa amina kuma o mawduka inshallah ala kan be sabama ala ka yirana herala ambe do ke bela jide ambe do yide bela jide fe ala kan sabati cinyaka ala kan sabati cinyaka ya rabbi ala kan sabati cinyaka ya rabbi ala kan kuna jiya ala kan labanya ya rabbi ala ka shini kana di ana bela jide ma ambe hamina awa hamina ko be mo wala nani ala tabbe be ala ka hamina ko nguli ya rabbi ala ka do bela jide jabi ala ka labanya ya rabbi ala ka labanya ala kan kanu ala ka labanya على كان فراك جنمانك يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Aitanga kala ahadisa kala ngeku anga kala anga alado aitanga kala sele suran kala ngeku anga kala anga alado koni kibe ala feibe ala kirafe wani makala ite alado koni kibe ala feibe dina kuma fo wani makala ite alado koni kibe kiti kesilame kiti sigani makala ite Aitanga kala anga aladon Aitanga kala anga aladon Aitanga kala nge Kurane kala nge kuanga kala anga aladon Aitanga kala ahadisa kala nge kuanga kala anga aladon Aitanga kala sele suran kala nge kuanga kala anga aladon Aitanga kala anga aladon Aitanga kala
likauna ma